lajɛbaw nin ye aw ka sufɛ foli ye bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ aw ka jateminɛw bolila kan ka fɔ ko an ka don kibaru ale kɔni tun sosorilen bɛ ka sababu kɛ daruya gɛlɛnw ye nin ye a daminɛnen kokura an ka bi kunnafoni olu kɔni bɛna tali kɛ M5 RFP ni o ye Mouvement du 5 juin Rassemblement des Forces Patriotiques olu maaw ka baarakɛlen ni waati labanw na an bɛna kuma o kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛna kuma Mali kalanko kan i n'a fɔ aw b'a kalama gɛlɛya caman tun bɛ Mali kalanko la a bɛ kalo damadama bɔ o gɛlɛya ninnu bɛ niveau jumɛn na an bɛna kumaw ye o fɛnɛ kan nin bɛna kɛ bi kunnafoniw ye ka fara caman wɛrɛ kan an bɛna minnu walawala aw ye sɔɔni a y'aw bisimila. Bi ye tɛnɛn ye juin kalo tile 29 san 2020 Nef TV lajɛbaaw aw danse kokura aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na Mali jamana kɔnɔ gɛlɛyaw ka ca kosɛbɛ o dɔ ye kalanko kɛnɛya fo ka taa se lakanako ma o n'a ɲɔgɔnna caman yaasa ka fɛɛrɛ ɲini nin gɛlɛya ninnu na jɛkulu dɔ y'i kanbɔ nin waati laban ninnu na ni taamaw bolodali ye u ka laɲini fanba ye ko an ka jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita k'ale ka jigin ni ka bɔ fanga la M5 RFP ni o ye Mouvement du 5 juin Rassemblement des Forces Patriotiques o maaw ka nin wulikajɔ ninnu bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye gɛlɛya ninnu na wa Nef TV maaw ka bi kunnafoni ɲininen dɔw bolila o kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. M5 RFP Mouvement du 5 juin Rassemblement des Forces Patriotiques o ye jɛkulu ye min sigira sen kan juin kalo tile 5 san 2020 ni ka ɲɛmaya ta ka di Imam Mahmud Diko ma. Jɛkulu in ka laɲini ye bakurubaya la jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ka tali ye ka bɔ Mali ɲɛmaya la ka sababu kɛ ko a n'a ka jama dɛsɛra mara kɔrɔ. Mouvement du 5 juin o maaw ka laɲini sabatili bɛ kɛ lafiya ye Mali ma wa yala a bɛ na gɛlɛya wɛrɛw fara gɛlɛya kɔrɔlenw kan. Bɔlɔn kɔnɔ maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi tali ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen in na ko o tɛ fɛɛrɛ ɲuman ye. Kɔni président tagalen sisan kɔni a kan ka taa kuma min na o ye waati bila wallahi a tɛ se ka taa sisan a taalen n'a taara sisan n'a fɔra ko président taara sisan kɔni a bɛ na ni gɛlɛya a bɛ gɛlɛya bon dɔw fara kan gɛlɛya kan quoi c'est an bara depuis la tasuma tɛ mɛnɛ tise tɛ bɔ donc ne fɛ o b'a to yen a mɔgɔw bɛ mina dɔrɔn a ko ɲɛnabɔ et c'est tout nafa foyi tɛ mankan na. N'i ye a ta k'a lajɛ Sumeri Bube Mayiga ale tun bɛ premier ministre ya la mankan cira ka caya ko problème fɛn o fɛn bɛ yen ko Sumeri Bube Mayiga ko ale de nɔ don ko donc k'a ka taga an y'a ye k'a fɔ ale bilara Bobo Cissé nana mais Bobo Cissé nanen Mandala ni yɛlɛma kɛra problème minnu bɛ yen ni min ma fara kan o ma bɔ a la n'an nana wuli o la ko Ibrahim Boubacar Keita ko ale ka taga Mali dun bɛ dingɛ min kɔnɔ bi c'est vrai a fɔra ko ekɔlidenw ka don classe kɔnɔ mais est-ce que o ye kalanko problème bannen ye Mandala ni kalanko problème banna hali san wɛrɛ ni ekɔli taara ni problème kelen ninnu u bɛ tila ka na fɛn min ye insécurité fana a ma ban santé problème sanitaire nana don la n'a ma ɲa o kɛnɛya ko min o nana don a la kɛnɛya in fana a bɛna kɛ sababu ye a bɛna ni problème wɛrɛw fana ye an ka sigidaw yɛrɛ kɔnɔna na problème minnu ni a lielen bi kɛ mɔgɔw ka wari sɔrɔ siraw minɛni na donc n'o dun nana kɛ o bɛɛ bɛna wolo problème wɛrɛw la o contexte kɔnɔna na n'an nana fɔ ko président ka taga a tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye a tɛna se ka na ni foyi wɛrɛ ye jamana kɔnɔ fɔ ka dɔ fara an ka problèmew kan donc o la ne kɔni u ka nin mouvement ye u bɛ ka taga n'a ye sira min kan c'est vrai ni moyen do pour que ka pression k'a kan a ka se k'a ka mara kɛcogo yɛlɛma problème t'a la mais ni si réellement n'u bɛ fɛ a ka taga de ne bolo nafaba tɛna ye a la. Dɔw fɛnɛ sɔnnen bɛ Mahmud Diko n'a nɔfɛ jamaw ka laɲini ma k'o bɛna kɛ lafiyaba ye jamana kɔnɔ. Laɲini ɲuman don parce que jamana in bɛ lahala min na sisan nɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la an k'o tiɲɛ fɔ en réalité a dogolen tɛ mɔgɔ si la i tɛ se ka domaine kelen ta k'a fɔ ko i bɛ se k'a fɔ ko alihamudulilayi o yɔrɔ la hali denmisɛnnin minnu ye siniɲɛsigi ye an ɲɛ b'a la olu ka droit minɛlen don la cogo min na vraiment
kɛnɛya tɛ mɔgɔ ye lakana tɛ mɔgɔ ye. Ne kɔni ka hakilina la Dicko ka ko nin a ka ɲi a bɛ na ni lafiya de a tɛna ni tɔɔrɔ foyi parce que jamana ɲɛmɔgɔ fɛn o fɛn filɛ nin ye n'u si tɛ mɔgɔw ladiriw tɛ quoi u tɛ ka baara foyi de kɛ kalanko tiɲɛnen don santé fɛnɛ tiɲɛnen don hali baara yɛrɛ bololabaara yɛrɛ a bɛɛ tiɲɛnen don bon tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ne kɔni arranger a marché o marché kɛra ne yɛrɛ bɛ taa. Samasamali cayalen bɛ kosɛbɛ jamanadenw yɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ président ka tagali la nka dɔw fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko hali ni jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ma bɔ fanga la ko n'u ye yɛlɛma don u baarakɛcogo la ani k'u ka filiw dɔn ni ka segin kɔ dɔɔni k'o fɛnɛ bɛ sɔn ka kɛ fura ɲuman ye Mali gɛlɛyako la. Bon a bɛ se ka na ni lafiya ye ne yɛrɛ hakili la lafiya don parce que n'a sɔrɔ IBK de ye jamana in gɛlɛya ye n'a sɔrɔ walima a ka waleya a ka action posélenw de ye jamana in yɛrɛ problème ye n'ale y'o action ninnu sɔn ye je pense que caman bɛ bɔ an ka problème parce que Mali bɛ danayabaliya problème de la hali an tɛ wari sɔrɔ avec le monde extérieur il y a un problème de confiance ko problème de don bon ni cogoyaw yɛlɛmara diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka dana kura ye ka fɛn caman ɲɛsin a ma ne hakili la IBK wulili walima ka yɛlɛma don a ka kow la a ye ko minnu dilan ni olu ye tɔɔrɔ se jamana in ma n'olu yɛlɛmala a bɛ na ni lafiya de ye. Dicko ka kuma nin ni bɛɛ ko bɛɛ bɛ ka ta fɔ sisan tu vois kuma bɛ caya quoi ni kuma bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ma bana ɲɔgɔn ko tɛ ko ni tiga bɛ di ɲɔgɔn kɔ a fara bɛ caya tɔnɔ yɛrɛ ka bɛɛ kelen kan o de ka fisa quoi. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nin ye a kalo damadama ye Mali kalanko kɔni bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ ni o ye karamɔgɔw ka baara bila u ka wulikajɔ baara ye u ka hakɛ dɔw nɔfɛ kɛnɛyako fɛnɛ nana fara o kan o gɛlɛya ninnu kɛra sababu ye ka kalansow bɛɛ datugu Mali jamana fantan ani naani bɛɛ kɔnɔna na nin ye a dɔgɔkun 2 ye kimɛli kilasiw olu kɔni ye kalan dabɔ yaasa ɲinan san kana kɛ san fu ye Aminata Daɲɔn n'a ka jatala Tijani Sidibe olu ye fɛsɛfɛsɛli kɛ a ko la. Kabini san 2019 juin kalo la an ka jamana kalanko ɲagamilen de don ka sabu kɛ lakɔlimɛtiriw ka baarabila ye ka tugu ɲɔgɔn na coronavirus bana fana nana i ta fara o kan min kɛra sababu ye ka kalansow datugu fo ka taa se juin kalo tile 2 tɛmɛlen ma nka lakɔlimɛtiriw kɔni ma sɔn ka baara daminɛ o la fo u ka laɲini sabatili an ka jamanakuntigi fɛ ni o ye u ka article 39 ko ye. Justement kalan daminɛ n'olu de ye fɔra ko article 39 bɛ appliqué o fɔlen volontaire tun b'an fɛ yan yanni ninnu ka na volontaire damadɔ de tun bɛ ka baara kɛ yan'u ka na pour que u ka dɔn ka na t'u yɛrɛ ma ten o fɔlen ninnu bɛɛ nana n'u nana an ye volontaire bila kɛrɛfɛ fɔlɔ donc olu de bɛ ka baara kɛ. bon école kɔni tala diyala n ye parce que a bɛ wagati damadama bɔ an bɛ so bon an ni gouvernement kun bɛnkan dɔ tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ o tun ma se ka sabati bon ala barika la bon président y'a da ɲuman dɔ a la a sera ka sabati sisan bon an ye kalanw daminɛ bon n y'a dɔgɔkun 2nan ye bon dɔgɔkun fɔlɔ la bon o y'a sɔrɔ kilasiw tun ma labɛn kosɛbɛ an kɔni an ye dɔ kɛ mais dɔgɔkun 2nan na n y'o ye a daminɛ cogo ka ɲi ekɔlidenw bɛ ka na an bɛ ka essayer k'u ka dusu d'u kɔnɔ cogo min na pour que san laban bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ ala de deli a laban cogo ɲuman ala k'o yir'an na quand même an kɔni bɛ ka na heure la wagati la an bɛ k'an ka baara k'a kɛcogo la. Hali ni coronavirus bana ma ban ni lakɔli wuli in kama jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ walasa ka lakɔlidenw ni lakɔli karamɔgɔw kisi ka bɔ ni bana in ma hali n'a sɔrɔ a bɛɛ ma bɔ a sira fɛ. Yana ka dayɛlɛ famaw ko ko mesure dɔw bɛ ta wali dayɛlɛ bɛ kɛ o ye jumɛn ye o ye ka kilasi laban terminal mɔgɔw kilasi 12nan lycée 12nan ani fɛngɛ ninnu ko ka kalan daminɛ n'olu ye tɔ ninnu bɛ ɲɛmajɔ fɔlɔ parce que examen de bɛ ninnu bolo ka kɛ et puis fɛnɛ n'u nana ko k'u tila u kana tɛmɛ mɔgɔ 25 kan kilasi kelen na ɔkɔliden kelen ban kelen u kana tɛmɛ mɔgɔ 25 kan ko lavage des mains bɛ sigi kilasi bɛɛ da la kalan kilasi bɛɛ da la ensuite k'u bɛ masque 3 di ɔkɔliden bɛɛ ma ani professeur bɛɛ ma ani ka gel bila an ka disposition na
mais o fɛngɛ ninnu fɛn fɛn fɔra a bɛɛ ma se ka sabati an kɔni ye baara daminɛ ten masigi b'an bolo an ye masigi kelen kelen di ekɔliden bɛɛ ma ka masigi kelen kelen di professeur bɛɛ ma nka a tɔ ma dafa an kɔni ye baara daminɛ n'an tɛna an sigi ten jagoya de f'an ka baara daminɛ an ni professeur bɛɛ ye baara daminɛ o condition kɔnɔna hukumu kɔnɔna na baara bɛ ka kɛ mais hakili b'a la kɔni u bɛna tɔ dafa. Kalandenw ni u karamɔgɔw bɛɛ de nisɔndiyalen don nin kalanta in na. Lakɔliden caman ka fɔ la, cours minnu tun bɛ kɛ télé la, u ma nafa fosi de sɔrɔ a la. Lakɔli karamɔgɔ dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko lakɔlidenw tɛna se ka labɛn ka kɛɲɛ kimɛnniw ma nin waati kunkurunin kɔnɔna na. Ekɔli tali yɛrɛ diya ye parce que an bɛna to so. A taara a kɔni diyara ne ye puisque an ye 5 mois de kɛ so ou plutôt 6 mois an tɛ ka kalan kɛ quoi. An mɛna carré kɔnɔna na. Donc moi je trouve ça que c'est une bonne chose. Mani a diyara n ye yɛrɛ de parce que an mɛna so an ma kalan kɛ an bɛ so an tɛ foyi la an bɛ daga sunɔgɔ dɔrɔn de la. Ekɔli taara a diyara n ye maître ka fɛngɛ o ye maître ka article 39 o y'a appliqué a diyara n ye yɛrɛ de parce que sisan an nana ekɔli la a diyara n ye. Ka ekɔliden yɛrɛ to so a bɛ dérangement don ka se k'o bɔ bon alhamdulilayi ekɔli in kɔni taara a diyara an ye quand même k'an to so an fana tun bɛ se ka taa cours wɛrɛ ta ekɔliso wɛrɛ la bon sisan an filɛ ni ko min na sisan leçon kɔni tɛ se ka faamuya ka bɛn examen kɔnɔ an kɔni an tun bɛ obligé ka taa ekɔliso wɛrɛ la ka taa cours kan ta. A bɛ n permettre ka examen kɛ parce que maître b'u ka baara la normalement année sauvera a yɛrɛ diyara n ye yɛrɛ de. Bon ekɔlidenw bɛ fɛrɛ a bɛ fɛrɛ parce que anw fila an kɔni b'an seko kɛ an b'an seko kɛ ka mais ka programme kɔni épuisé programme tɛ se ka épuisé. Kurun kɔnɔmɔgɔ bɛɛ ŋaniya ye kelen ye ni o ye ba tigɛ ko ɲuman ye. O de la lakɔli karamɔgɔw ye laɲini ni ladili kɛ ka ɲɛsin lakɔliden kelen-kelenna bɛɛ ma. Wagati tɔ man ca donc o ye mina ɲinan san tɛ komi san normal san dafalen donc o ye mina bilakasuma tɛ yen tuguni yan'a k'i sigi heure kelen baro la ou bien thé min na o temps tɛ yen tuguni aw bɛ baara de kɛ kuda ye a kan ka kalo 2 in kɛ baara la sanga ni waati kalan na fo ka taa aw fasa yɔrɔ ma temps perdu tɛ yen n'o tɛmɛna aw bɛ fara aw ka vacances ma donc ne y'o wele de da o ye awa ne bɛ segin o kan o ye ekɔlidenw ye foyi tɛ fura wɛrɛ t'a la n'o tɛ calcul wɛrɛ tɛ yen jateminɛ fosi wɛrɛ t'a la ka baara da don fo ka taa fɔ i fanga banna i dɛsɛra yɔrɔ min dɔrɔn de y'a fɔra ye o la mɔgɔ min ye baara caman kɛ ka exercice caman kɛ sinsi b'o bolo ka examen résultat ɲuman sɔrɔ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka kimɛni nɔgɔya lakɔliden bɛɛ lajɛlen ye. Kunnafoni nasiraw la nin ye a kalo 7 ye coronavirus banakisɛ kɛnbɛ ka diɲɛma kamana gan. Anw fɛ Mali kɔnɔ yan dekun caman lakɔlɔsila kabini a yera fo kana se bi ma. O gɛlɛya ninnu ma mɔgɔ si to, u ma cakɛda si to wa u ma baarada si sago. Tangala minnu sigira sen kan jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka dankari coronavirus banakisɛ la, o labɔtɔli bɛ ka na ni gɛlɛya caman ye kunnafonidilaw yɔrɔ. Kunnafonidilaw ani kunnafonidiso ɲɛmɔgɔ dɔw sɔnna ka kuma an ye o gɛlɛyaw kan. Bakari Kone ale n'a ka ɲiningalikɛla ka kuma garama ɲɛma. An k'an jɛ k'an ɲɛmada ja sɔrɔlenw fɛ. Covid-19 comme depuis apparition kɛra Mali la yan nɔ gɛlɛya caman nana parce que mesure caman tara kama walasa ka Covid in kɛlɛ. Bon o mesure in na o ko mesure barrière journaliste an dun b'a dɔn an bɛ information sɔrɔ cogo min na. Bon information sɔrɔli gɛlɛyara parce que a fɔra ko mɔgɔ kana tɛmɛ mɔgɔ 50 ka salle kɔnɔ. N'a fɔra ko organisateur ka mɔgɔ kana journaliste ka na information ɲini o gɛlɛya bɛ yen nɔ. Bon o gɛlɛya kɔfɛ tuguni fɛn caman bɛ yen nɔ u nana ka na couvre-feu ni fɛnw kɛ o bɛɛ nana ni gɛlɛya dɔ ye min gɛlɛya don journaliste ka information sɔrɔli la. Journaliste dun balo bɛ information sɔrɔli de la k'a traiter k'a publier ka mɔgɔw kunnafoniya. Ni information yɛrɛ tɛ sɔrɔ tuguni ka mɔgɔw kunnafoniya yɔrɔ a bɛ gɛlɛya. A ye diɲɛ bɛɛ de sɔrɔ. Diɲɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ de b'o la. Jamana bɛɛ n'a ɲɛmɔgɔ de don. Jamana bɛɛ ni
a baara taasira de don bɛɛ lajɛlen sera ka mesure dɔ ta ni gɛlɛya in nana sur tout le structure bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ nin ye gɛlɛya mun ye a bɛ kɛ gɛlɛya ye ka se baarada ma a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye ka baarada yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ donc ɲɛbila baara jumɛn de ka kan ka kɛ waasa hali n'a ko k'a bɛ digi mɔgɔw la a kana se k'o digi o la ka se fo yɔrɔ dɔ ma bon anw ka côté in on dirait que on n'existait même pas parce que mɔgɔw yɛrɛ hakili ma jigin anw na yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ t'anw yɛrɛ kalama yɛrɛ surtout les fronts anw kɔni a ye mun d'anw kan a ma hali n'an k'an b'a fɔ tuma dɔ la an b'a fɔ an yɛrɛ b'a kɔrɔ dɔn coronavirus yɛrɛ ko nka anw sɔrɔ ni coronavirus kɔlɔlɔ ye mun lase aw ma ye quoi. an bɛ san damadɔ bɔ sisan kabi radio ɲɛtaa sigi la laada dɔ b'an bolo n'o ye sunkalo kɔnɔna kɛnkɛrɛ bolo ma san o san an bɛ kɔnɔ concours organiser sigiyɔrɔma 2 dɔw bɛ kɛ radio yɛrɛ kɔnɔna na yan dɔw bɛ kɛ alimutada la n'an b'a fɔ o ma ko concours national o kɔrɔ b'a jira jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ se ka participer a la min bɛ kɛ ɲɛtaa kɔnɔna na yan o kɔni mɔgɔ minnu bɛ Bamakɔ yan donc olu bɛ se ka participer a la o ye événement ye min ni radio ɲɛtaa dɔɔnin mɛn n'a ye ka b'a sigi la fo kana bila ɲinɛ na nka ɲinɛ k'a sababu kɛ covid 19 ye o yɛrɛ bana in ma se ka kɛ parce que a fɔlen k'a fɔ ko ka mɔgɔw ka furancɛ bila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani mɔgɔw ka masikiw don u nun na an dun ka baara in ye jama fara ɲɔgɔn de ko jama fana kan ka tɛmɛ mɔgɔ 50 kan an b'a ye k'a fɔ an ka o concours o yɛrɛ dɔrɔn mɔgɔ min tɔgɔ bɛ sɛbɛn o ye maa 100 ani dɔɔnin de donc sans compter les membres des jurys y compris aussi minnu bɛ taa ka taa fɛn assister donc an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman donna la ɲinan an ye o baara jɔ bon maintenant en ce qui concerne les revenus bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko radio ninnu ka sɔrɔ fanba ye publicité de o publicité fana o bɛ bɔ opérateur économique de kunna olu fana ni covid 19 ko in nalen a ye gɛlɛya don caman ka voyage la parce que u bɛ taa voyage de kɛ ka minɛnw ta ka na o kuma olu fana bɛna dɔɔni d'anw ma an ka communication k'u ye publicité k'u ye an fana bɛ dɔ sɔrɔ o siraw fɛ ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ kɛ sira min fɛ n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ wajibi don financièrement an fana bɛ o gɛlɛya sɔrɔ vraiment covid 19 pour être un peu bref a ye gɛlɛya minnu las'an ma o ye nin ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i n'a fɔ san o san samiya donda ale kɔni ye hami ani jɔrɔ ye Mali jamana kɔnɔden sigibaga caman bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka du tɛngunnen bɛ kɔ ani baw la. Bamananw ko u ka dalen dɔ la ko mɛn dan ye mɛntigila ye. Aminata Daɲɔ a n'a ka jatala sera bakɔnɔ sigibaga dɔw ma ni ka u ka ɲininkaliw tɛnkun u la. U ye mun sɔrɔ o filɛ nin ye. Bon an kɔni an bɛ kɔda la yan nɔ parce que mais comme an logelen tɛ yan nɔ mais an kɔni nana sa o pas 5 mois mais an kɔni bɛ yan nɔ samiya donna in na seli kɔfɛ san min nana vraiment a donna yan nɔ a ye gɛlɛya dɔɔni lase an ma. An ka balo dɔw bɛ yen nɔ an ka balo dɔw tiɲɛna bon an ka fɛn misɛnnin caman bɛ yen nɔ olu taara mɔgɔ minnu y'an don yan nɔ u y'a fɔ an ye ko ji donna yan nɔ salon mais an fana bɔra yɔrɔ min na an bɔra gɛlɛya de kɔnɔna la parce que an tun bɛ yɔrɔ min kɔnɔ an tun bɛ o tigi ko a bɛna ka yɔrɔ kɛ ekɔliso de ye donc an bɔra yen nɔ ka na yan nɔ an t'an da an ko ni fɛti tɛmɛna an bɛ bɔ an kan ka bɔ semaine min yɛrɛ la donc kan in nana sɔrɔ yan donc a ye gɛlɛya caman las'an ma quoi mais fɛn ni moyen na inchallah an kan ka bɔ. An kɔni bɛ dingɛ kɔnɔ de an ka dun yɛrɛ ɲɔgɔnna tɛ bada la yan ni sanji donni nana dɔrɔn a bɛ don hali a bɛna ma caya kosɛbɛ i yɛrɛ i b'a ɲini ta nɔ la a bɛ ɲini ka se maa kan na o ye ɲinan ta de a ma sanu t'a bɔ sanu ta kɔni ni ɲɛgɛ kɔkɔ tununa de pewu i ma da ye ko ye a y'a walo ka b'a la sanu ta an kɔni tiɲɛli dan dɔ an ka minɛn bɛ tiɲɛna bon an ye cogo bɛɛ kɛ ka taa yɔrɔ bɛɛ ko dɛmɛ an ma dɛmɛ dɔrɔmɛ kelen an ma sɔrɔ an kɔni seginna kosɛbɛ an minɛ ɲuman bɛɛ tiɲɛna bon baga caman nana komi aw cogo kana an foto ta k'an kumakan ta mais hali bi an ma nɔ sigi ne yɛrɛ taamana ka taa fɔ carte mali mairie la ka taa musokɔrɔba ko ka taa musokɔrɔba fɛ dɔw fɛ n taara fɛ bon a fana ko a bɛ mɔgɔw nati k'a ɲininka hali bi ma o mɔgɔw ye bon an kɔni tiɲɛni dan don an tɛ se k'a bɛɛ fɔ yɛrɛ o cogoya don a kɛtɔ b'a la ne yɛrɛ kalo 3 de filɛ nin ye n bana n'o ye sanu ji kɔrɔ bana dɔ ye n sɔrɔ a kɔrɔ hali bi o bana kelen de bɛ n na fo ɲina o pɛrɛla yɛrɛ.
Ni kunnafoni nunu bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Idrissa Badjimi ale ye Mali kɔkan jamana dɔw kunnafoni salo an ye an ka jɛ an k'o lajɛ. An bɛ bi kɔkana kibaraw daminɛ Côte d'Ivoire jamana kan. Bingani wale min kɛra Côte d'Ivoire sɔrasiw la ka fɔlɔ n'o yɛrɛ bɛ Côte d'Ivoire ni Burkina dancɛ la. N'a kɛra sabu ye ka Côte d'Ivoire sɔrasi caman bɔnɛ u ni na. Kabini nin wale in kɛra, Côte d'Ivoire jamana ye jɛkulu sigi sen kan walasa maa minnu nɔ bɛ nin ko in na o ka se ka sɔrɔ. O ye laraweliw boloda, o de kɛra sabu ye ka maa 30 tɛgɛ kɛr'u la. O maa 30 in sɛgɛsɛgɛlen, maa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen labɛn tɛgɛ kɛra la. O tɛ dɔwɛrɛ ye ko Ali Sidibe n'a bɛ wele ko Sofiane wa ko Burkina jamanaden don. Bamanciya wale in kɔfɛ a kun y'a laɲini ni ka boli ka don Burkina jamana kɔnɔ nka Côte d'Ivoire jamana kɔlɔsibaaw ye tɛgɛ k'a la ni k'a di service renseignement maaw ma walasa a ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko cɛ tɛ muso tɛ ko Ali Sidibe k'ale de ye ko in labɛn. Kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ taa Tchad jamana kan. Adamadenya hakɛ kɔlɔsili tɔn min bɛ Tchad jamana kan n'a bɛ wele la Convention pour les droits humains u ye kunnafonidi kɛ kunun kari ko kasoden maa 44 minnu fatura Tchad kaso kɔnɔna na avril kalo tɛmɛnen n'o kun minɛna Tchad jamana ɲɛmaaw fɛ mars kalo tɛmɛnen n'a kun jirala k'a fɔ ko Boko Haram maaw don. Tchad ka adamadenya hakɛ kɔlɔsili tɔn in ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko dankarila ninnu ka ɲɛnamaya la de ko n'o tɛ u m'u yɛrɛ fa i n'a fɔ a bɛ ka fɔ jamana ɲɛmaaw fɛ cogoya min na. Wa ko ninnu tɛ Boko Haram kɛlɛcɛw fana ye. Hali sisan kibaraw la an bɛ taa Libi jamana kan. Gouvernement d'union nationale kɛlen ko ka se sɔrɔ Marshal Haftar n'a ka cɛdenw kan Tripoli Libi faaba kɔnɔna na. U y'u ka kasaw cɛ ni ka taa juin kalo daminɛ na. Nka k'u ma taa ten gansan bawo u taatɔla ye mugujugu dogo yɔrɔw la n'o kɛra sabu ye ka maa 100 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na ni ka maa caman jogi Nations Unies ka kɔlɔsilikɛla minnu bɛ Libi jamana kan olu ka fɔ la. Wa ko gouvernement d'union nationale kɛlen do k'o kɛ u sinsinbere ni ka jalakili ta ni ka Marshal Haftar n'a ka cɛdenw sɛgɛrɛ k'u ye dankari adamadenya hakɛ la kɛlɛ kɔnɔna na. An bɛ bi kɔkana kibaraw kuncɛ ni Malawi ye. Fanga sinɛmatɔn ɲɛma Lazaru Sekiwera a sigira fanga la karido juin kalo tile 28 a ka sebaya kɔfɛ kalafili la. Kɛmɛ sigi la a wulila k'a jɔ ni maa 60 ye ani maa min kun k'a dalen don ɲɔgɔn na n'o ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye Peter Mutarika n'ale kun bɛna a yɛrɛ nɔna bila salon kalafili la ni o jaabiw bɔra ma ka sabu kɛ kalafili yuruyuru ale fɛ. Ale ko Lazaru ka nin sebaya in k'ale ma sɔn a ma bawo ko yuruyuru kɛra ni kalafili in fana na ko ka segin kalafili ka kokura. Minnu tɛ sɛgɛn NFTV lajɛli la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka jabarani barakɛlaw bɛɛ ka bolodi ɲɔgɔnma sera ka min labɛn aw ye su in na ni tun ye o de ye an b'aw fo yan fo aw sigiyɔrɔw la ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛw la Ala ka su hɛrɛ.